An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa yen minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa yen min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. K'aw fo k'aw koɲuman dɔn ni kuma in na aw minnu sɔgɔlen don an na ka yɛrɛ la k'a fɔ aw bisimilaw ka bamanankan kibaruya kɔnɔ la ka sanga ni bi tarata desanburu kalo tile 9 san 2025 an ka wula in na kibaruya bakuruba dɔw bɛna tali kɛ AES jamanaw jɛra ka jɛmukan cikan bɔ k'a yira Nizeriya jamana k'u ka sanfɛ pankulu dɔ nana anw ka sanfɛ sira fɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye an ka jamana 3 ɲɛmaw jɛra ka o wale in ka kɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na an bɛna an da dɔ la k'o walawala aw ye an ka jamana premier ministre regional division Abdoulaye Maiga ale bɛ taama la Guinée Conakry jamana kɔnɔ yaasa ko ka se ka taa jɛɲɔgɔnya ko korogiriya ani an sigiɲɔgɔn jamana ni ɲɔgɔn cɛ ani ministre caman olu bɛ taama in na ɲɔgɔn fɛ CNT maaw ye san 2026 musaka mun ni jamana kan ka baara kɛ n'a ye ka a baaraw kuncɛ la k'a fɔ wari mun n'a bɛna dun a budget bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 3 ani kɔ hakɛw la an bɛna ɲɛfɔli kɛ o kan marabolo kɔnɔna kibaruyaw bɛna taa ni an ye kayikaw baara dɔ bila sen kan yaasa ka se ka dɛmɛ don musow ma u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ cogo min na fo ka taa se an sɔngɔkaw baara Université du Sahel o baaraw bɛna daminɛ an ka kalanko minisiri ale taara i ɲɛ da a kɛnɛ kan ni ka se ka baaraw daminɛli kɛ kɔkan kibaruyaw bɛna taa ni an ye Nizeriya jamana kɔnɔna la Nizeriya sanfɛ kɛlɛcɛw olu ka ɲɛma ni o ye armée de l'air ye u ye cikan bɔ ko pankulu mun ni a jiginna Burkina Faso jamana kɔnɔ ko pankulu kun tiɲɛna de ko panne technique an bɛna da dɔ la ko o walawala aw ye ninnu de an ka wulada in na kibaruyaw la bakuruba dɔw ye sɔnni an bɛna kunnafoli wɛrɛ fara mun kan ka ɲɛfɔli kɛ an b'a fɔ a y'aw sɔgɔko ɲuman ja ni kunnafoli sira bɛɛ lajɛlen na.
An bɛ foli kurakura k'a di aw ma aw minnu sɔgɔlen don an na. Keba AES jamana ɲɛmaaw i n'a fɔ an ka jamanakuntigi bɛ deli k'a fɔ cogo min na ko AES ka jɛɲɔgɔnya ko c'est du tic au tac. O kɔrɔ baara fɛn fɛn bɛ kɛ an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ, nɔgɔ tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, jɛkulu gilidilen don wa jɛkulu in baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ i n'a fɔ kɔnɔ kelen, kɔnɔkulu jɛlen ka bi fɔ laɲini kelen mun bɛ an bɛɛ bolo. Kunun o bɛɛ lajɛlen ye o de taamasiyɛn ye. Nizeriyakaw ka sanfɛ pankulu dɔ ni o nana i yɛrɛ sɔrɔ AES jamana ka dugukolo kan kɛrɛnkɛrɛnnen la Burkina Faso Bobo Julaso kɔnɔna la. O nɔgɛn kan AES jamana ɲɛmaaw u ye cikan kelen kelen bɔ, cikan kelen mun kɔnɔ ni k'a yira k'a fɔ ko wale mun kɛra an bɛ a wale kɔnkɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na, bawo o ye sariyaw sɔsɔ ni o ye diɲɛ sariya bɛɛ lajɛlen ye, sariya mun ni o ye sanfɛ sira sariyaw ye. A ma kan pankulu foyi ka don jamana wɛrɛ ka territoire kɔnɔ n'o y'i ka dugukolo ye k'a sɔrɔ ɲɛfɔli ma kɛ e a kan. Jango fo pankulu mun yɛrɛ ye kɛlɛkɛcɛw ta ye, pankulu mun kɔnɔ ni a pankulu tɔgɔ kun dalen don ko C130. O pankulu in ni danganya bɛɛ lajɛlen sɔrɔla k'a fɔ Nizeriya sanfɛ kɛlɛcɛw ka pankulu don, wa a yera yɔrɔ mun na o de ye AES dugukolo ye Bobo Julaso Burkinakaw fɛ yen nɔ. Wa pankulu in sɛbɛnfura foyi kun t'a bolo, a diyagoyalen ka jigin Bobo Julaso fintigilakaw, olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a yira k'a fɔ pankulu bolilaw ni o ye pilote maa 2, o kɔfɛ fintigilakaw olu de kun b'a kɔnɔ, fintigilaka ni o bɛ t'u jɔ maa 9 hakɛ la ka fara pankulu maa 2 kan. Maa minnu filɛ nin ye a bɛɛ lajɛlen ye surasiw de ye, wa ko o ye baara ye wale mun ni a bɛ AES ka souveraineté n'o y'an ka yɛrɛtigiya ye, an bɛ ka mun laɲini mun ka gɛlɛn an ma n'a bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko k'o sɔsɔ, bawo jɔnjɔn foyi ma sɔrɔ u bolo, sɛbɛnfura foyi t'u bolo, u ma se ka fɛn fɔ fɛn mun b'a yira k'a fɔ u kan ka tɛmɛ yen. O de la AES jamana 3 bɛɛ lajɛlen, Mali jabaraniso, Burkina Faso jabaraniso fo ka taa se Niger jabaraniso bɛɛ lajɛlen bɔra ka communiqué kelen k'a kalan ni ka wale in ka kɔnkɔn sugu bɛɛ lajɛlen na k'a yira k'a fɔ pankulu in a donni mun kɛra a y'an ka sariyaw sɔsɔ, wa a ye diɲɛ sariyaw sɔsɔ ko nin ko in nin tɛ ko ye mun kan ka to yen, wa diɲɛ sariya minnu bɛ ni o ye droit international ye ni o bɛ pankulu ko sira fɛ ko a y'a bɛɛ lajɛlen sɔsɔ. O de la AES ɲɛmaaw kun kɛn bɛ ka hakilina dɔ k'a fɔ ni maa mun yera anw ka dugukolo kan ni o ye pankulu ye k'a sɔrɔ an b'a dɔn an t'a dɔn pankulu sugu min de don, anw kan ka pankulu susu de, nka ka kɛɲɛ ni baaraw ye yaasa ka se ka ko in k'a lajɛ ɲɛma jɔlen na ni pankulu in jiginna fɛn min ye Burkina Faso jamana kɔnɔna ye, sɛgɛsɛgɛliw kɛra k'a lajɛ k'a sɔrɔ surasiw de b'a kɔnɔ ko in a bɛ halisa sɛgɛsɛgɛli ka bolo kan ka se k'a kun cɛ. Nka an ka jamana ɲɛmaaw 3 u ye kangari gɛlɛn da ni ɲɔngɔ wale ni a ko mana kɛ an ka dugukolo fan o fan an ka fintigilakaw bɛ u susu i n'a fɔ desanburu kalo tile 22 an ka jamana ɲɛmaaw tun ye hakilina mun ta, o bɛnkan ye o de ye n'an ye dɔrɔn an kan ka susu de, nka fɛn mun ye sigiɲɔgɔnya ani farafinna ka keleya, o kama ko in a bɛ ka sɛgɛsɛgɛ ka kungo ni a ɲɛw bɔ ɲɔgɔn na. U ye baara mun kɔni kɛ sariya sɔsɔ don wa a man ka kɛ. Kibanan bɔr'o kɔnɔ an ka jamana premier ministre ale bɛ Guinée Conakry kaw bara ni waati in na, General division Abdoulaye Maïga a bisimilara Guinée Conakry jamana kɔnɔ u ka premier ministre ni o ye Amadou Wori Ba fɛ. An ka jamana ɲɛma jamana premier ministre k'a fɔ ten tɔn a bɛ taama la, taama mun n'a bɛ don ka se ka jɛɲɔgɔnya ka korogiriya Mali ani Guinée Conakry jamana ni ɲɔgɔn cɛ, bawo ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ani Guinée Conakry ye jamana teri jamanaba ye, balima jamanaba do kabi gale, baaraw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ani ɲɔgɔn cɛ, wa ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna boli ka se ka o jɛɲɔgɔnya kɔrɔba mun n'a bɛ ani ɲɔgɔn cɛ kabi gale ka o jɛɲɔgɔnyaw ka o korogiriya ka dɔ fara kan ka taa fɛ sira caman kɔnɔ. Premier ministre ka nin taama in na a kelen tɛ, a bilasiralen don ministre caman fɛ i n'a fɔ cɛfini tabaw ka ministre ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye, an ka sɔrɔko ministre Aluseni Sanu, fo ka taa se bolimafɛnko ministre ma madame Danbele Madina Sisoko ani bagan mara ni mɔni ministre Yuba Ba, ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ. A yirala k'a fɔ jɛɲɔgɔnw bɛna taa kɛ sira bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali ani Guinée Conakry jamana ka jɛɲɔgɔnw kɔnɔna la. Guinée Conakry jamana ɲɛmaa ni o bɛ tali kɛ Mamadi Doumbouya
ale bena premier ministre Abdoulaye Maiga ka a bisimila ka kumaɲɔgɔnw kɛ jɛɲɔgɔnw ka se ka o caman kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ha ka ja an bɛ se ka baarabaw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ni taama in a bɛ don o de kadara kɔnɔ keba an bɛ taa CNT kɔnɔna la san 2026 an ka sɔrɔko sarakisɛ n'u b'a wele ko projet de loi de finances 2026 CNT maaw olu ye a baara kuncɛ baara kuncɛli mun ni a ɲɛmaya tun bɛ CNT ɲɛmaa bolo ni o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye CNT maaw ko u ye baarabaw caman kɛ vote ani kalataw olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ an ka jamana sɔrɔko san 2026 kɔnɔna la ko baara mun kɛra a bɛ maa nisɔndiya bawo ko sɔrɔ mun bɛna kɛ ni o recette ye ko ɲina san kɔnɔna la o fanga bonyana kosɛbɛ ka tɛmɛ san tɛmɛnenw kan ani dépense mun ni jamana kan ka dun o dépenses de taara bɛn sefa wari miliyari 3,500 ni 78 ma o ye jamana kan ka wari mun dun ka don baaraw da fɛ baara mun ni o ye ɲɛta siraw ani fo ka taa se kalanko ani kɛnɛyako tɔ min sigira olu de kan kosɛbɛ wa ko musaka mun ni jamana kan ka don baara mun n'a kan ka ladon ka a musakaw ladon waganɛ kɔnɔ ni o ye recette ye k'o de bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 3 ani miliyari 3,000 sefa wari miliyari 3,000 ani 58 ma 3058 milliards de francs CFA o ye mun kan ka don jamana ka baarakɛlenw ni o ye recettew ye wa ko mun bɛ an kan ka sɔrɔ mun kɛ ani fo ka taa se mun kan ka dun mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'u b'a wele ko déficit budgétaire o ye sefa wari miliyari 520 ani 20 hakɛ ye an ka jamana sɔrɔko minisiri ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko baaraw kɛra cogo min na a bɛ maa munafa bawo wulikajɔw kɛra ka an ka sɔrɔko in kɛ an yɛrɛ ka sɔrɔ n'u y'a wele ko budget de souveraineté an yɛrɛ ka sɔrɔw ani fo ka taa se ɲɛta sɔrɔw ko ɲina san sɔrɔkow la ko an y'o de ye a kɛnɛ kan y'a yɛrɛ k'a fɔ an kan ka sɔrɔ mun ladon ni o recette ye 2026 kɔnɔ kɛmɛ sara la 15 de farala a kan jamana ɲɛmaasow ani jamana baaraw nafolo mun kan ka don kɛmɛ sara la 15 de farala o nafolow kan ani fo ka taa se yɔrɔ mun na ni dɔ kan ka fara sɔrɔw kan ni o ye inflation ye kɛmɛ sara la 2 ani buruburu 5 o de farala o kan wa ko n'i ye an ka ɲina sɔrɔ ta k'a lajɛ ka a sanga san tɛmɛnenw na ko an b'a ye k'a fɔ jamana bɛna sɔrɔ mun kɛ ɲina ni o ye recette ye ko a fanga bonyana kosɛbɛ ka tɛmɛ san tɛmɛnenw kan o b'a yɛrɛ k'a fɔ jamana waganɛ a buguna kosɛbɛ baaraw bɛ ka don cogo min na ala ni sɛgɛsɛgɛliw ani lakɔlɔsiliw fɛ jamana bɛna musaka mun ladon ko ɲinata n'o bɛ tali kɛ san 2026 san nata in o sɔrɔ buguna kosɛbɛ ka tɛmɛ san tɛmɛnenw kan ko o ye nisɔndiyakoba ye an ka sɔrɔko minisiri ale ka kɔrɔfɔw la wa o yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bɛna kɛ baarada 134 ni o ye programme ye wa a bakulubaw ye jumɛn ye lakanako kalanko ani kɛnɛyako ko tɔn min bɛna sigi o de kan kosɛbɛ ka sɔrɔ ka baara tɔw ka o fara o kan an ka jamana ɲɛmaasow ani fo ka taa se gouvernement ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye wulikajɔ ye wulikajɔ min yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana ɲɛta bɛ ka bɔ sira caman kɔnɔna la ka se ka jamana in ka a ja kosɛbɛ kiba n'an bɔr'o la an ka baarakɛlaw minnu bɛ yen nɔ ni olu ma se ka sɛbɛn i n'a fɔ jamana ɲɛmaaso ye hakilina mun ta ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka u don subahana mansinw kɔnɔ ka u enregistré ko o baara mun na tun bɛ sen na an ka maa minnu bɛ yen nɔ ni o ye foroba cakɛlaw ye ni olu ma se ka enrôler fɔlɔ ko waati dira u ma waati min b'a to u bɛ se ka t'u ka sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen tɔ kuncɛ yaasa ka u enregistré mansin kɔnɔ la saratako waatiw la u ka se ka t'u ka saraw ta nin hakilina mun n'a bɔra jamana ɲɛmaaso yɔrɔ an ka minisiriso min ka caw ɲɛsin bɛ jamana ka refondation ma ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko waati nin dira u ma bawo enrôlement ye kun kan ka cɛ ka sanga ni décembre kalo tile 8 de ye foroba cakɛlaw ani fo ka taa se collectivité maaw ma minnu ni olu ma don sɛbɛn kɔnɔ fɔlɔ a kun kan ka cɛ décembre kalo tile 8 nka ko waati 5 ma ka a mɔnɔbɔ ka taa bila janvier kalo tile 30 la ni furancɛ in bɛ u bolo kalo 1 walima kalo 2 ani kalo 1 ni dɔɔni bɛrɛ ta jɛn kalo 2 la o waati in de dira baarakɛlaw ni collectivité ma minnu ma se ka don enregistrement kɔnɔ u ka t'u enrôler yanni waati kunfɔlen cɛ minisiri ni o ye Bakari Tarawele yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye jamana ɲɛmaaso ka fɛlɛ ye ka se ka halisa chance di maaw ma maa minnu ni olu ka sɛbɛnfuraw ɲagaminen don walima gɛlɛya bɛ minnu ta kɔnɔ
baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka se ka don ni sɛbɛn in kɔnɔ ko in kun kɛra mun ye bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ a kɛra nafaba ye bawo a b'a to baarakɛla minnu bɛ an ka jamana forobacaw kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakodɔn yuruguyurugu ani fo ka taa se nafolo ka bɔ ka sɔrɔ a ma taa yɔrɔ dɔn maaw ka suw ka sara ta ko nin b'o bɛɛ lajɛlen de dan siri o la an ka jamana kɔnɔ o de la hakilina in ni o ye enrôlement in ye bɛɛ ka don mansin kɔnɔ ko a nafa ka bon kosɛbɛ nin waati in de dira u ma fo janvier kalo tile 30 san 2026 minnu ma sɛbɛn olu ka se ka taa u yɛrɛ don sɛbɛnfuraw kɔnɔna la kibamete fan fɛ yan'an ka taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruw la. An ka marabolo kɔnɔna kibaruw kɔnɔ kiba an b'a daminɛ Kayikaw bara wulikajɔ dɔ bilala sen kan yaasa ka se ka dɛmɛ don musolakaw ma minnu bɛ cikɛko bunakun kan u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye sefa wari $260 hakɛ o de bilala ka se k'a di musolakaw ma minnu bɛ baara kɛ cikɛko ani nakɔsɛnɛ ni a ɲɔgɔnw hakilina in k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka musow olu ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye autonomisation ani fo ka taa se musow jɔyɔrɔ min ka bon an ka jamana baloko ani fo ka taa se bilankɔrɔ minnu ni a bɛ ta ka se ka kɔngɔ kɛlɛ o hakilinaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni baara in bila sen kan ka se ka dɛmɛ ta k'a di musolakaw ma nafolo min bilalen filɛ nin ye a bɛna di muso caman ma u ka se ka dɛmɛ kɛ ka baaradaw yiriwa u yɛrɛ ye yaasa baloko gɛlɛyaw ani fo ka taa se dunkafa k'aw sabati an ka jamana kɔnɔ hakilina in a kɛra ko fɛrisa ani fo ka taa se AICID ni cakɛda ninnu olu de ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la Segu marabolo kɔnɔna la jɛkulu mun ka ca u ɲɛsin bɛ baloko bilankɔrɔw olu ka koɲɛw kɔnɔ ni o programme alimentaire mondial ye PAMU olu ye dɛmɛ ta k'a di maaw ma ni o bɛ tali kɛ balo tɔni 26 ɲɔngo la ni o dɔ bɛ tali kɛ kaba ani fo ka taa se balo caman ma a kɛra commune min kɔnɔ ni o ye Ngwara ani kɔnɔdimini ye ni ninnu bɛ Segu cercle fɛ ko in kɛra ka sanga ni kari tɛmɛnen ye ko ni hakilila tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka dɛmɛ don maaw ma maa minnu n'u ka sɔrɔ fanga dɔgɔ kosɛbɛ n'u bɛ wele ko personne vulnérable olu ka se ka balo sɔrɔ ko in kɛra yɔrɔ mun na yɔrɔ mun ni lakanako a gɛlɛyara yen kosɛbɛ ni cikɛlaw ka cikɛko u ma se ka taa ci kɛ i n'a fɔ u kan ka kɛ cogo min na o de la ko hakilina taara PAM fɛ ka se ka dɛmɛ ta k'a di commune 2 ninnu maaw ma maa minnu n'u ka sɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ n'o ye Ngwara ani kɔnɔdimi ye kɔnɔdimini u ka se ka u yɛrɛ ta baloko sira fɛ Gawukaw bara sanfɛ kalanso mun kan ka jɔ ko Université du Sahel o baaraw ɲɛbila kɔnɔ an ka jamana sanfɛ kalanko ni ɲiniliw minisiri ale taara i ɲɛda yɔrɔ kan kɛrɛn mun ni sanfɛ kalanso in kan ka jɔ Gawo sanfɛ kalanso mun n'o yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna kɛ Soni Alibert o commune de kɔnɔ wa ko a baara fanga ka bon kosɛbɛ a bɛna to Gawo sifinnakaw ka se ka sanfɛ kalan ɲɛnamaw sɔrɔ ani u mago bɛ kalan suguya min na u ka se ka o nafamaw sɔrɔ ka kalanso gɛrɛ u yɛrɛ nagakɔrɔ yaasa kalandenw kana kilomɛtiri caman boli sanfɛ kalan nɔfɛ ni o université ye ko nin baara in a bɛɛ lajɛlen ni an ka jamana ɲɛmaayaso y'a hakilila ta infrastructure mun bɛ ni o y'a kɛnɛba ye minisiri taara i ɲɛda o kan k'a lajɛ lajɛba min bɛ ka kɛ cogo min na yaasa sanfɛ kalanso in a baaraw ka se ka kɛ ka Gawo kalandenw lafiya Keba kɔnɔna la dɛmɛ wale dɔw taara k'a kɛ buguda dɔw ye dɛmɛ mun na a sera sefa wari $1 ani kɔ fɛn mun ye Keba mairie ye o ye o de ta k'o di Jalafara ani Gunfa ma ka sanga ni u ka kɛnɛyaso mun n'a kan ka jɔ ko nin ye mairie ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin buguda ninnu ma ni o ye Jalafara ani Gunfa ye u ka se ka kɛnɛyaso in jɔ kɛnɛyaso mun ko ni a jɔli bɛna kɛ sababu ye ka ŋɛni bɔ musolaka caman senkɔrɔ ani fo ka taa se duguden ninnu bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛyaso surunya u kɔrɔ kɛnɛya sabatilen o bɛ se ka sinsin sigida ninnu denw ma cogo min na an sɔngɔkaw bara formation ni o ye bayɛlɛma kalanso dɔ ye ani fo ka taa se bololabaara kalanso o dayɛlɛla an sɔngɔ kalanso mun ko n'a bɛna kɛ sababu ye ka se ka formation ni o ye dɔnta kawura ye k'a di sifinnaka caman ma ko sifinnaka caman bɛ yen nɔ minnu ma se ka kalan laban walima minnu yɛrɛ ma taa kalanso la olu ka se ka taa kalan sɔrɔ ni formation centre in kɔnɔna la kalo 9 o kɔnɔ a yɛrɛla k'a fɔ u bɛ formation kɛ sira mun fɛ o dɔ ye kalali menuisier ani fo ka taa se courant dilan ni o ye électricité ni a ɲɔngo ye centre formation mun ni a bilala sen kan
fɛn mun ye marabolo ka den dɔ ni o ye Ansɔngɔ ka den ye Sulemani Amadu Mayiga ale de ka wulikajɔ kɛra nin ye yaasa ka se ka sifinnakaw dɛmɛ baarako la. An bɛ taa Seko ni Dɔnko kɔnɔna la Keba bololabaarakɛlaw tɔgɔla kɛnɛ siyama a tako 5nan baaraw kuncɛra sibiri baara mun ni a ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana bololabaarakɛlaw ni Seko ni Dɔnko minisiri bolo Mamu Dafe o kɛnɛ kan minisiri wɛrɛ minnu tun bɛ yen o de ye sigida lakanakow ani ɲɛta kuntalajan minisirimuso Madame Doumbia Mariam Tangara ye ani jamana minnu nana ka na an dɛmɛ ni salon belebeleba in kɔnɔna la ni o ye Burkina Faso, Niger, Maroc jamana o bɛɛ lajɛlen ka maaw kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ donbolo taara k'a di maa caman ma minnu ni olu ye se b'a sɔrɔ ɲɔgɔndanw kɔnɔ. Keba an bɛ taa e fan fɛ an ka o kɛnɛ in mun bɔra kɔnɔ an k'a lajɛ. Tile 10 baarabaw kɔfɛ bololabaarakɛlaw tɔgɔla suguba tako 5nan baaraw kuncɛra nisɔndiya sewa ani wasa kɔnɔ. Kɛnɛ mun ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana bololabaarakɛlaw ka minisiri bolo Mamu Dafe ka fara balimamuso sigida lakanako minisiri Madame Doumbia Mariam Tangara ani dunanba mun nana kɛnɛ in kan olu ka lasigidenw i n'a fɔ Burkina Faso, Niger, Maroc jamana an ka jamana bololabaarakɛlaw ka kulu ɲɛma Mamadu Mɛnkɔrɔ Tarawele ka fɔ la ko bakulubaya la maa bɛ se k'a fɔ siyama tako 5nan in kɛra wasa ye hali n'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw yera a kɔnɔ baw adamaden baara ti dafa o de la ko jamana ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen fo ka taa se maa fɛn fɛn ye nin baara in kɛ bɛɛ lajɛlen kan ka fo. Ne nisɔndiyalen bɛ kuma ka Mali bololabaarakɛlaw tɔgɔ la ka foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmɔgɔ ye n'a ka premier ministre a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen n'a ka ministre kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Mamu Dafe ci bɛɛ la sera mais ɲinɛ ma kɛ foyi kɔ mais an b'a fɛ a k'o bila recommandation cadre kɔnɔ gɛlɛya minnu donna nin kɔnɔ an bɛna sigi bɛɛ fɔ kɛnɛ in t'a bɛɛ fɔ yɛrɛ mais ni Ala sɔnna furaw bɛ sɔrɔ a bɛɛ la ni Ala sɔnna. édition in senfɛ an ye kɔlɔsiliba dɔ kɛ an y'a ye artisan ka niveau yɛlɛnna kosɛbɛ kosɛbɛ édition kelen o kelen an b'a ye dɔ bɛ yɛlɛn ni Zeni t'a la monsieur le ministre ne ye fɔlɔ kɛ ka 2nan kɛ ka se 5nan ma ne ni niveau tun bɛ fɔlɔ ninnu bɛɛ sanfɛla cɛ an bɛ artisan mɔgɔw yɛrɛ fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Siyama kuncɛli kɛnɛ in wasara kosɛbɛ baw jɔnjɔn ni waleɲumandɔn sɛbɛnw caman dira maa o maa minnu ye baara kɛ ɲɔgɔndan minnu kun bilalen bɛ sen ka bololabaaraw ni ɲɔgɔn cɛ créativitéw sigida lakanako ga dilanko ɲumanw marabolo kɔnɔnaw maa minnu ye se sɔrɔ ɲɔgɔndan ninnu na jɔnjɔn ni donbolo kɛra u bɛɛ lajɛlen ye. Bon vraiment nisɔndiyalen don ka da kan an nana o de kama ka na an ka sɛnɛfɛn bɛ an ma baara an yɛrɛ ka sɛnɛfɛn n'o ye dafu ye ka se ka o don ba la ka yira diɲɛ na ka fɔ nafa de b'a la ka minɛ foro kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a sɛnɛ fɛn bɛɛ bolo don dafu baara la u bɛ nafa de sɔrɔ a la ka o de yira diɲɛ na ka fɔ an ka o sɛnɛfɛn in dafu a man ka kɛ bolokɔfɛfɛn ye ka da kan a bɛ nafa de lase fɛn fɛn bolo bɛ don a baara la an ye nafaba fana sɔrɔ falo in na ka sababu kɛ ani Burkina ni Niger an bɛ fɛn dɔw dɔn olu t'o dɔn olu fana bɛ fɛn dɔw dɔn an b'o dɔn an ye partenaires fana sɔrɔ a kɔnɔ communes fana sɔrɔ a kɔnɔ. An ye nimisiwasa sɔrɔ a kɔnɔ parce que baara mun kɛra a kɔnɔ an y'a ye a baaraw ɲɛtaga baara b'a la kosɛbɛ donc an kɔni nali kɛra sɛgɛ ye mais a laban yɔrɔ la an ye nimisiwasa sɔrɔ kosɛbɛ. Laɲini min b'an fɛ a fɔra cogo min na bololabaarakɛlaw an ka fɛn dilanniw gouvernement ka se k'a dɔngɔ don o la pour que an ka fɛn dilanniw bɛ se ka diya population ye cogo min na a tɛ se ka taa tant que ni gouvernement ma jɔgɔ don a la. Kalonnaya k'a fɔ Siyama tako 5nan in kɛra yɔrɔ ye ka Marɔku jamana ni Mali ka boloɲɔgɔnma kɔrɔsiyɛn bololabaarako sira fɛ. Kalanbulon kɔfɛ Marɔku jamana ye baarakɛminɛnw di bololabaarakɛla caman ma telefɔni dilanw ni fɛn wɛrɛ sira fɛ. An ka sɔrɔfɛnkɔnɔw ensemble instrumental olu fana ye kwa kɛ kɛnɛ la ka dɔ fara ja kan. An ka jamana kɔkan kibaruyaw bɛna taa n'an ye Nizeriya jamana kɔnɔna la. Nizeriya fintigilakaw minnu bɛ sanfɛ kɛlɛcɛw ka ɲɛma Armée de l'air ale ye cikan bɔ ka yira k'a fɔ ko Nizeriya pankulu mun ni o ye C130 ye n'a jiginna
Burkina Faso kaw barakelenla Bobo Julaso ko pankulu in ko pan tekniki de y'a to a jiginna kɔrɔ sanfɛ siraw walima gɛlɛya dɔ tun bɛ pankulu in na ko de y'a to ko a jagoyara ka jigin Burkina Faso jamana kɔnɔ wa ko pankulu in u ka kɔrɔfɔw la ko a kun taatɔ don jamana wɛrɛ la i n'a fɔ Portugal jamana kɔnɔ ka sanga ni gɛlɛyaw sɔrɔli ko o de la pankulu in ko a jagoyara ka jigin Bobo Julaso jamana kɔnɔ bawo ko fɛn mun ye pankulu cakɛdaw ka sariyaw ye ni pankulu ye gɛlɛya sɔrɔ ka sɔrɔ a ka surun yɔrɔ mun na a kan ka jigin ne yaasa ka a kɔnɔnamaw ka olu ni na kisi ko a ka gɛlɛya in a bɛnna Bobo Julaso de ma o de la u y'a jagoya ka jigin ko n'o tɛ k'u kun taatɔ don Portugal le kɔnɔna la Nigeria armée de l'air ɲɛma ale ka kɔrɔfɔw la halisa an bɛ to Nigeria jamana kɔnɔna la kalanden maa 100 hakɛ minnu k'u minɛna bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamaw bolo arala k'a fɔ ko o kalanden 100 olu sera ka labila jamana ɲɛmaaso ka sanga ni karidow y'a yira k'a fɔ ko kalanden minnu tun bɛ kerecɛn diinɛw ka kalanso la ekɔli katoliki Saint Marie ko wulikajɔw kɛra ka se ka ni maa 100 olu kɔni ye kanabila sɔrɔ nka yɛrɛla k'a fɔ halisa kalanden minɛnen tɔw bɛ bawo maa 302 olu de kun minɛna fo ka taa se kalanfa 12 ma ka sanga ni Novembre kalo tile 21 wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ maa minnu minɛna ka se ka a tɔ bɛɛ ka olu labɔ nka fɛn mun ye kalanden ninnu sera ka bila ni condition minnu ye u ye wulikajɔ ni wulikajɔ minnu kɛ u ye wari de sara wa walima a ko kɛra cogo di Nigeria jamana ɲɛmaaw u ma o ko bugunatigɛ Benin jamana kɔnɔna la fanga yɛlɛma mun ni o tun bɛ fɛ ka kɛ n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko a ma sira sɔrɔ ko o tentative de coup d'état in kɔnɔna la farafinna keleya tɔnba Union africaine ani fo ka taa se farafinna tilebiyanfɛ jamanaw ka jɛkulu CEDEAO olu bɛɛ lajɛlen ye cikan bɔ ka yira k'a fɔ k'u bɛ nin kafo jaso tentative in ka a kɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na bawo ko fintigilaka minnu ye nin baara in kɛ a tɛ sariya kɔnɔ wa u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ jamana sariya sun ni o ye constitution ye o labatoli ye jagoya de bɛɛ lajɛlen ma u b'a ɲini bɛɛ fɛ maa si kana n'a fɔ k'i bɛna fanga ɲini ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya kɔnɔ olu kɔni bɛ nin wale in kɔn cogo sugu la bɛɛ lajɛlen na Guinée Bissau jamana ɲɛmaa mun na a senkɔrɔma cayara ka bɔ fanga la Umaru Sisoko Embalo ale bɛ ɲini ka kɛ buguwuli ye kɛba i n'a fɔ aw filaw ta cogoya bawo a tɛ ka jabala kelen sɔrɔ nin waati in na maa caman tun y'a yira k'a fɔ a bɔlen fanga la a tun ye bisimila de minɛ Dakar a bolo la Dakar maaw ni o premier ministre ye dɔw ka fɔ la k'u ma sɔn a ka to yen a taara Congo Brazzaville kɔnɔ k'i to o yɔrɔ la a taara a yɛrɛ sɔrɔ Marɔku jamana kɔnɔ maa dɔw tun bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ Marɔku faaba araba kɔnɔ nka kunnafoni dɔ yɛrɛ k'a fɔ k'a tɛ araba ko nin sanga in na a bɛ Casablanca de wa ko hali o yɛrɛ kɔnɔna la Marɔku ɲɛmaaw ni o y'u ka masakɛw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ a bɛ to Marɔku nka b'a la dɛ a kan ka sigi kan minnu kɔnɔ k'u bɛna o ɲɛfɔ a ye nin waati in na Umaru Sisoko Embalo ale ka ko kɔni bɛ ka kɛ munumunu salo ye Siri jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaa ni o ye Ahmed Al-Sharai ale yɛrɛ k'a fɔ tɛnɛdon in ko a bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen wele n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Bashar Assad ka fanga binna a ka ma ni bɔ fanga in n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na ko dictature fanga ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o fanga in bɔra sirikadenw da la ko ale bɛ wele bila sirikaden bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ kana ka o fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa jamana ye waatiba mun kɛ kɛlɛ kɔnɔ a ka kan u ka bɛn ka se ka basigi ani bɛn ni keleya yaasa ɲɛta bɛ se ka sinsin cogo min na sirikaw bara Taiwan jamana kɔnɔna la olu ni Cambodge u bɛ ɲɔgɔn na a bɛ waatinin bɔ hali n'a sɔrɔ bolonɔ kun bilala sɛbɛnna k'a fɔ ko mugu ni kisɛ ka jɔ cessez-le-feu ni mun baaraw kun kɛra Américains ka jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ ka sanga ni tɛnɛdon yɛrɛ la k'a fɔ jamana fila in ka gɛlɛyaw a bɛ senna halisa bawo ko dancɛw la Taiwan ni Cambodge susuli dɔ kɛra susuli min n'a kɛra sababu ye ka Taiwan ni maa kelen ka o bɔnɛ a nin na fo ka taa se Cambodge maa 4 ni olu bɛɛ lajɛlen tun ye maa nanamasumalen civil o olu fana bɔnna a nin na nka nin waati in na jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka bolo ɲɛsin dɔ in de ma k'olu nɔ de ni susuli in ye bɛɛ bɛ ka fɔ de dɔ in de ye n susu wa ne de ye n ta sara waati in na bɛɛ bɛ ka o kuma de fɔ o de bɛ ka maaw kamana kan ka yɛrɛ k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn mun kun kɛra ni o ye ka cessez-le-feu ka mugu ni kisɛ jɔ ko o bɛnkan in a bɛ ka bɔrɔtɔ kɛlɛ a bɛ ka na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ ka maaw u kamana gan diɲɛ segilani tɔnba mun ka caw ɲɛsin bɛ
tuganata ko ma ni Organisation Internationale pour l'Immigration OIM olu y'a yira k'a fɔ ko san 2024 kɔnɔna la u ka cikanw kɔnɔ ko maa 9,000 olu de nin tora tuganata sira fɛ diɲɛ kɔnɔ minnu ye tungaminɛ ta maa 9,000 na ko yamaruya y'a k'a fɔ maa 12 kɛmɛ sarala 12 12% minnu nin tora a la ko a bɛɛ lajɛlen ye farafina kilebiyan fanw ka farafina cɛmancɛya fanw olu maaw de u b'a yɛrɛ k'a fɔ farafindenw de ka taama ka ca kosɛbɛ tunganata minɛnw fɛ wa maa minnu bɛ sa a camanba a fanba ye farafina de ye wa ko farafina kilebiyan fan in ani farafina cɛmancɛ de ta ka ca kosɛbɛ ko bɛ sɔrɔ mun fɛ olu caman de bɛ siraw ta sira mun n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ sira mun ni maa yɛrɛ b'a dɔn k'i ni bɛ se ka to a la i n'a fɔ kɔgɔjiya siraw ani sira gɛlɛnbaw ko o de y'a to u caman ni bɛ to u ka ni tuganata sira in fɛ an ka bamanankan kibaruyaw bɛ kuncɛ nin yɔrɔ in la bi k'aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na k'a fɔ ko an ni ce jani sugantila yasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ kibaruyaw lasera aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛw karafe tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn waati wɛrɛ. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ